alamisa ye utikalo kile tan ani naani san 2025 amunu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani kile an ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna tarata don utikalo kile tan ani fila san 2025 an ka ministre min ni ale ka baara bɛnnen no maliyɛnden minnu bɛ kɔ kan olu ka ko ɲɛnɛbɔli ma Musa Aga Atayer a yirala k'a fɔ ale tun bɛ Guinée Conakry-kaw olu fɛ yen nɔ ni a bisimilala ni Guinée Conakry ale ministre de la sécurité et de la protection civile Bachir Diallo a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ka visite yɛrɛ kɔni kunba ye min ye o de ye ka taga ni jamana kɔnɔna na bolodiɲɔgɔnma min bɛ jamana fila ninnu ɲɔgɔn cɛ fɔ ka taa se sigiɲɔgɔnya min bɛ jamana fila ninnu ɲɔgɔn cɛ ani jamana fila ninnu kan ka baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa u tɔw bɛ se ka sinsin. Kasangani anga ministre de la défense et des anciens combattants général du corps d'armée Sadio Kamara Kasangani ale ka mission a yirala k'a fɔ ale kɔfɛ baara dɔw olu yɛrɛ kɔni kɛla anga ministre de la sécurité et de la protection civile fait général de division Daoudi Ali Mohamedine a yirala k'a fɔ utikalo kile 6 san 2025 crash min ni o yɛrɛ kɔni kɛna Ghana jamana kɔnɔna la min kɛla sababu ye ka Ghana ɲɛmaa caman ko olu bɔnɛ u ni na ni a yirala k'a fɔ maa 8 ɲɔgɔn kɔ olu bɔnɛna u ni na o hukumu de la anga ministre au hukumu de kɔnɔna na an ka ministre de la sécurité et de la protection civile générale de division Daoudi Ali Mohamed ale bɔla ka tigɛ nɔ bila gafe kɛ ka ɲɛsin ni sangafo min ni o yɛrɛ kɔni kɛla ka ɲɛsin Ghana jamana ma a yirala k'a fɔ ni baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛla kunu arabadon utikalo kile tan ani saba san 2025 kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni bɔla ka baara yɛrɛ kɔni kɛ maa minnu ɲɛ masa o de a ka chef de cabinet fɔ ka taa se maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ walasa bɛn o bɛ se ka sabati Ghana jamana ale ni an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni ma kofɔta ninnu u farala ɲɔgɔn kan ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ yɔrɔ kan. Cheblin Dramé ni ale tun ye ministre des affaires étrangères kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka tilela ni daba masa ka wele selama tarata don ni a suturali kan ka kɛ sini juma utikalo kile tan ani duuru san 2025 kɔnɔna na a yɛrɛ jabala la Sokorɔjikaw olu fɛ yen nɔ ka sanga ni ale ka baniya an ka premier ministre kɔrɔ Dr Shokelo Kokala Mayiga ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a ka sangafo kɛ k'a ka dusuma kasi ko o yɛrɛ kɔni yira ka ɲɛsin banbagatɔ somɔgɔw yɛrɛ kɔni yɔrɔ halisa an bɛ to Shokelo Kokala Mayiga ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bilalen garde à vue la tile 2 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bi alamisa utikalo kile tan ani naani san 2025 nɛgɛ kaɲɛ 10 waati a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni welelen no cour suprême na ka ɲɛsin ni a ka kiiri kunkan ko ye. An ka ba Maliba ale ka lasigiden min bɛ Nigeria Monsieur Cheikh Umar Kulibali a yirala k'a fɔ kunu arabadon utikalo kile tan ani saba san 2025 kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni bɔla ka terike o ka lasigiden min bɛ Nigeria ko o bisimila u yɛrɛ kɔni bɔla ka kumaɲɔgɔn caman kɛ kumaɲɔgɔnya min ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ni maa fila ninnu u bɛ se ka baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ani bolodiɲɔgɔnma minnu bɛ se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa o tɔ bɛ se ka sinsin. Aéroport Jimali ma olu bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn ka ɲɛsin dugutagalaw ma a yirala k'a fɔ e maa ma ni i yɛrɛ kɔni bɛna dugutaga kɛ ni i den walima waliden a yirala k'a fɔ ko n'i bɛna dugutaga kɛ ni waliden ko a yamaruya ɲininen no i fɛ i ka papier ɲini papier min ni a bɛ wele ko autorisation parentale k'i i kan k'o papier ɲini min yɛrɛ kɔni b'a to yamaruya bɛ d'i ma walasa i bɛ se ka dugutaga kɛ ni waliden ko walima n'a y'a sɔrɔ ni den fa de bɛ ka voyager ni den ba t'a la ko a yamaruyalen no den ba o yɛrɛ kɔni ka autorisation parentale o yɛrɛ kɔni papier sɛbɛn ka kɛ u bolo walima ni ba de kɔni b'a la ka voyager ka fa yɛrɛ kɔni to ni den ko a yamaruyalen no den fa o yɛrɛ kɔni ka autorisation parentale ko o yɔrɔ kɔni ka da den kan walasa dugutaga o yɛrɛ kɔni bɛ se ka nɔgɔya o kɛlen no ka ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni jɛnsɛn walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i hakili to a la ni i bɛna taga ni waliden walima ni i bɛ taa ni i yɛrɛ den walasa a dugutaga a ka nɔgɔya i bolo. Kasanga ni seko ale ni dɔnko kunnafoniyaw kɔnɔna ye an ka ba Maliba seko ni dɔnko tigilamaba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Abibu Danbɛlɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Gimba national la a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka sebayaba o sɔrɔ ka sanga ni festival international du film Espoir Fifu ale ye parikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni tun bɛ film yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o bɔla ka sebaya sɔrɔ fɛn min yɛrɛ kɔni meilleur acteur o kɛla an ka ba Maliba ale seko ni dɔnko tigilamaba ye Abibu Danbɛlɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele Gimba national la.
ameta Sikaso Kenedugu ayirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ne jouer kalo tile 28 ka taa don uti kalo tile 3 la san 2025 fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sikaso ale commissaire de police mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka deuxième arrondissement ayirala k'a fɔ olu ka maaw bɔla ka wuli ka jɔba kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la commissaire Mohamed Jakte ale ni a ka maaw olu bɔla ka wuli ka jɔ kɛ ka tigɛ da maa 5 ɲɔgɔn kɔ kan wa yira k'a fɔ ni maa 5 ninnu olu yɛrɛ kɔni tigɛ minɛna suyɛni yɛrɛ kɔni na wa yira k'a fɔ ni maa 5 ninnu ko u yɛrɛ kɔni minɛna k'a sɔrɔ moto kelen b'u bolo téléphone den 2 ko o fɛnɛ kɔni kun b'u bolo fo ka taa se saga den 2 ma ani minɛ misɛnnin caman an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ ni ma ko fɔta ninnu u bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan an bɛ taa Niger dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni Niger gouvernement marabolo ma ye ni olu kun bɔla ka yira k'a fɔ Niger magistrat jɛkulu ko o yɛrɛ kɔni kan ka ci min yɛrɛ kɔni ma kɛ fɛn min yɛrɛ u ka magistrat olu yɛrɛ kɔni fɛla ye a yirala k'a fɔ jumadon uti kalo tile 8 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Niger ale ministre de la justice Aliou Daouda a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni kunnafonidilaw ye ni a y'a yira k'a fɔ kun min yɛrɛ kɔni b'a la ka kɛ sababu ye k'a to o bɛ fɛ Niger magistrat syndicat jɛkuluba ale ka ci ko o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ko ka sababuya kɛ fɛn min ye ni magistrat ninnu ye ko olu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ u yɛrɛ ye jamana kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kama o hukumu de kɔnɔna na sa fɛn min yɛrɛ kɔni magistrat ka syndicat jɛkuluba ye sama ale yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ fɛn min ye u ka ministre de la justice ye ko o yɛrɛ kɔni kun bɛ u ka jɛkulu kɔnɔna na ko nka ko ka sanga ni a ka waleya jugu dɔ ye ni o de kɛla sababu ye k'a to a gɛnna ka bɔ u ka jɛkulu kɔnɔna na ko o de bɛ ka kɛ sababu ye k'a to ko a yɛrɛ kɔni fitinɛnen no ka ko kan ko a yɛrɛ kɔni bɔla ka jɛkulu yɛrɛ kɔni dɔ créer walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye syndicat jɛkuluba in ye magistrat ka syndicat jɛkuluba in walasa ale bɛ se ka ci ko nka ko o yɛrɛ kɔni jɛkulu ma taa ɲɛ ko a yɛrɛ kɔni kɛlen ministre ye sisan nɔ ko o yɛrɛ de kɔni bɛ ala k'a bila ka wuli ka jɔ sigi sen kan walasa nin jɛkulu in ale bɛ se ka ci cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na syndicat ka magistrat ka syndicat jɛkuluba sama a yɛrɛ kɔni bɔla ka wele bila kunnafonidilaw ma fo ka taa se jamana kɔnɔdenw ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogoya min na nin jɛkulu in a kana se ka ci kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Centrafrique kunu arabadon uti kalo tile 13 san 2025 o bɛɛ la Centrafrique ka yɛrɛma hɔrɔnya ale ta ko 65 n'a ma a baaraw olu yɛrɛ kɔni la ɲɛnamaya la u ka jamana kɔnɔna na ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'a lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya